nani bela jele fe basigini lafiya be na tugo mi fala yele maninkaw tengu duguna bulumada dugu nyoro di sahele minu misrabata jema kaw mamunu misraga falai uko bi alhamdulillah taninga segu be ga ke tugo mi arme kreno ga wuliga jomi nge nu yeni ngoni ndo senawa ulu be mi nyini uluti kura nyini uti ji nyini uka sega bo uka to kono udugule iko toto ka sega ta uka mama gonya bara ula lube ko de nyini uka se uka kungo usoro ka se uka kolonda usoro ka se uka baragero usoro ka tani ka se uka dugunu nyanje ka doajo ke na fu baga tuko na korole nunu mamunu na inflane ni utale no ni wati na falai ko arme kanani ne blafie ukoyi ube ka tani ka se minga bi yele manena marabolo la wati bela jelena dogo kungono ani tle kono chien flying dugu do ngoko ko me ka folu la bi de sabula ulu yere ba do yemini jagalaw donc armée bara tabulu ka kay na mbora amina bama ko amta 15 ans bugu ka ofeyi 15 ans bugu ibaro ka vocal police so atoko koro ku 3e arrondissement e falai bibi na sa minye 15 ans bugu police so yi ayira la sa ka voko kabini kalo tletan fla ma fla be sigana ma fla tega dara ulu ka sabula ku ye doka saki puruti ala wala ingera chogodi musodo alebe baraka cité di Niger konnana kamale ni fla de flene sa ka leta toto baraka ro kalot le olovla ka miye ale ja papa saki ko pour ça lo mata fo sora kono lila koloni vernite duso bangoti fa to goni na falai utoro barod la sa boko la kale ko fo yere kunte saki ngono ulu yo fo ya soro ja polisuga dobe obe o kero ga polisi fini bope o ki sigulu chalai obe ki ga kafe mi o willa kata kuma inde be ga kesa atiga ba anana fo polisi so rela sa muso nana kana ga damakan sike polisi so la falai kale ga saki purutira la o ya soro polisi ja olu yo meka ba kamala ni fly utaru ta otega ma choi follow santa aninani ni petit ni l'enfant ede flana no ye td falai ga kuma nana ha ni MD ni TDD ni ngoni manu yere directement de sigana fuetiri na ni ngoni ni yu yere de koni ndo do nga de koni jarai usoma odo ubinywando te fana ndo do nga de TD sandani zegi amana ga chogo te do jara kon do anaka tobo tugo ga te sa ga te koni jarado ka jara kulo bakari ay fashala ma polisu yu flabela jele mina kana nu falai uko commissaire na ka brigade mo ko fengu nda kono ko ka ko ni apurti o femba kono fenda kono amago nyamino mba kono autu nyata minga man wartini mbolo ni baragala da ka verni na ka mina ne ba kono anaka papio ola sa polisu la kaw uyu blaga taka kiri tigila mawfi ko ga yini dugudo fesa ko haglu tu yere la nu ye fen fenye no sigana koyi uka je oni polisu ka se ko baraga sigida ko nana polisi ni bale wele mali fantan nani yasa ka segi mamugo nyina bo falai keme ani kele 101 comme Paul Berté polisi direction ba ko nana alimbe communication ko kuna no kuna fondi ko amba fo sebe ale la sele ko nyumana kuluba fama sigiro la jamana kuntigi ni ndoko kun ko nana falai ndoko kun temene ko nana sanu sebe kura ka sanu daka dongala kari ka bela jilenge papier ba kuruba kelenye katla ko bla bololo sra fe ni bina na sanu boro nyini sanu laro nyini sanu bara nyini ikati to sebe yoro mina falai o kara mashimba kele bi ka sigi jamana kono wa minye abara bela jilengera an rega jamana don fe hilal darme asimi na nye shiro no fema bi ka fara wol masri tabaga ko ka falai sanu ngoy no abani kane ko fo ande ka bo toni biolo vla la kana yero toni kema anikola o fero sigil de kono na sami kadastre nye ale sigira senga maje fevet me korolena uyo bela jile saro ka boy peu bibi na joshulu ko fe ni bamunu yamarano ka sanu baraka anve kema woro ani bisaba ani kele ode sebe yamarale no ola sa bara ngoni ka bela jile ngara an reka malion fe ko alaka akoto bela jile nye amta nyono fala bi yela bi sabula ni nga duguye fala nyono lycée mimbe no e fasoga lycée kamale ni fla no e golden fly kulu konin takera sa ubolote binga wuli shwani tala ko jugubaye sabula nyanginu be kola olu tsigube ye ngani wasila ba na nyono lycée bela jile da bena minga jagari janu ba wele ko ngolu kone ni ngoni ndai dara kene kawo
falai jakari ja nuba wele ko ngolo kone ani Brema Bamba n'u bɛ 10e année classe kɔnɔna na CG1 k'u gɛnna ka bɔ Mali kalanso bɛɛ la pewu maa si ka n'u ta Mali fansi fɛ tuguni kalanko la sabula k'u binna npogotigi kan o la sa sɛbɛn in minisiriso min bɛ kalanko kunna a y'a yira sa k'a fɔ k'u gɛnna pewu a kalanden 2 ka bɔ ɲɔnɔ kalanso la ko maa si ka n'u ta Mali fan wɛrɛ fɛ tuguni kalanko la sabula ka sababu kɛ u ka jogo ye n'an bɔr'o la an bɛ taa sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na Maître Muntaka Tall ale ka wulikajɔ min bɛ sen na maa minnu bɛ yen n'olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan ko san'u ka kiiri cɛ sa ko k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na Muntaka Tall ye bataki wɛrɛ caman tuguni fala ye WhatsApp fɛ juma n'o ye avril kalo tile 17 ye Segukaw ka ba Muntaka a ko min ye sɔrɔdasi minnu gɛnnen ka bɔ sɔrɔdasiya la ko tare ko dɔ farala ko in kan ko in fala ye sabula n'o y'a sɔrɔ olu avocat ye dɔw ye zein ko sɛbɛn yɛrɛ bɔra k'a yira sa k'a fɔ min ye u faw n'u baw ye u denw u furumusow u dɔgɔkɛw ko olu fana bɛ se k'u ye duma bɛɛ ni maa min ka maa bɛ yen n'o bɛ ninnu jɛla fala ye i ye fa ye i ye ba ye i ye muso ye walima i cɛ de minɛnen don i denw denmuso fara dencɛ kan ka taa fara min ye muso ni fɛnw kan ani balimasiraw ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa u lajɛ nka a bɛ kuma na fala ye sabula ni maa bɛ kaso la n'i bɛ taa lajɛ ala ka n'i ci ka taa cɛ k'a fɔ ko n'u bɛn'a la k'u sɔnna k'i ka don na ni datugura k'i to i bɛ far'u kan permis ta de o de don dɛ file fiyɛra 18h k'e to yen on s'en compte parmi eux parce que papier foyi t'e bolo min b'a jira k'a fɔ ko permis de communiquer b'i bolo Segukaw ka ba Muntaka ko min ye permis de communiquer ko ye o ko bɛna ɲɛnabɔ cogo min na olu minnu ye sɔrɔdasdonbaw ye maa minnu bɛ yen n'olu minɛnen olu ka du mɔgɔw ani tribunal maaw n'o ye tribunal militaire ye n b'a sinsin a kan sabula ninnu ka ko bɛ tribunal militaire de bolo olu de b'o di maaw ma fala ye o kɔrɔ tribunal militaire de b'a di avocat ani du ka yamaruya kɔnɔna na ne ka wuli sisan n ko parce que n terikɛ ye Abasi ye n bɛ fɛ ka taa lajɛ fo n ka tɛmɛ du fɛ i y'a faamuya walima sisan dɔ ka wuli k'ale fɛ ka taa Nema lajɛ a ka mɔgɔ don n'a ma tɛmɛ avocat ni du fɛ tribunal tɛ se ka papier di a tigi tɛ se ka taa lajɛ donc ko nin sɔnɔgɔya in de kɛra Muntaka Tall ko nin bɛ se ka fɔ ko tare ko ni ala sɔnna a ma ko min ye sariya ye k'a bɛ ka taa sira fɛ adamadenw ka hakɛw la bonyani kɔnɔna na min ye a kiiriko fana labɛnw k'olu fana bɛ sen na sɔgɔmada in na an ye kibaruya min sɔrɔ ni Maître Muntaka Tall y'a caman WhatsApp ale fɛ fala ye i n'a fɔ maaw san 30 u y'o ɲɛnajɛ kɛ u yɛrɛ jabala la min ye Bab Kayatu Togola ye ale n'a ka tɔndenw Kaja Togola olu kɔni ye don in ɲɛnamaya sa k'a yira sa k'a fɔ ko san 30 tɛ tile 30 ye san 30 tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu ye tɔn in yɛrɛ tu tigɛ fala ye maa 6 k'o de bɛ balola bi jɛrɛ in kɛnɛ kan minisiri a kun denfaya taara ka d'ale ma nka kɔnɛkɛ a ma ye kɛnɛ kan a ye maa wɛrɛ bila ka taa min ye diinɛ bolofara fɛn b'an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka maa tun bɛ yen kerecɛnw tun bɛ yen min ye minisiriso maaw caman tun bɛ yen silamɛ diinɛw olu fana tun bɛ yen minisiriw fana ka cidenw caman tun bɛ kɛnɛ kan baara in minisiri min bɛ yen n'o fana bɛ muso den ani du kunna fala o fana ye maa caman bila ka taa kɛnɛ in a ɲɛnamayali baara kɛ an yɛrɛ terimuso n'o o ye a tɔgɔ yɛrɛ ye di Binu Kɔnɛ a fana nin tɛ fɔ Binu kɔ koyi Binu fana tun bɛ yen nka Famara ale de ye laseliw ta an ka jɛ k'ale ka laseliw lamɛn. Mali alisamɛ muso tɔn ka jɛkuluba UNAFEM ye san 30 sɔrɔ o kan ka laɲɛnɛmaya o siratigɛ de kɔnɔ UNAFEM jabala ye alisamɛw bisimila ka bɔ tɔn suguya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka taa hakilinajigi kɛ musow jɔyɔrɔ diinɛ sankɔrɔtali la fo ka taa se u jɔyɔrɔba ma jamana yiriwali bɛn ni keleya sinsinni la ni ka kɛnɛ bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen ta k'a di an ka jamana diinɛw ni ladalako minisiri ma Dr Mahamadu Kone. An ka ɲɛmɔgɔ minnu n'olu de ye hakili sɔrɔ ka nin tɔn in sigi sen kan u b'a hakili sɔrɔ tuma min na a y'a sɔrɔ tɔn tun man ca muso damadɔ ani Bamakɔ ani Kati olu de fara ɲɔgɔn kan ka taa assemblée générale kɛ omnisport la ka bɛn a kan o don k'an ka tɔn dɔ sigi silamɛmusow k'u fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ silamɛmuso bɛɛ ka kalanbulon b'i bolo donc an y'o de fara ɲɔgɔn kan sababu jumɛn na a waati y'a sɔrɔ degun tun b'an ka jamana kɔnɔ
a y'a sɔrɔ diinɛ mɔgɔw tun tɛ ka ɲɔgɔn faamuya a y'a sɔrɔ kuma caman caman tun bɛ fɔ karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ anw ko UNAFEM nin tɛ anw taabolo tɛ nin ye anw silamɛmusow anw de kan ka kɛ biseli ye ka bɛɛ lajɛlen kalan ɲɔgɔn na o de sen fɛ an taara se karamɔgɔ kelen kelen ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'an fɛla juru la u yɛrɛ ko ko musow ko a y'an faga finijɛ la o tuma na an bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ nana nin cogo la o conseil wolola a kɔnɔ an yɛrɛ ye o conseil membre fondateur ye maa nana ka na an ka ko in diya an bolo an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala tan ka Ala ko ɲuman dɔn masa min sɔnna ka an kanda ka sira in bɔ an ye ka tila ka muɲu an ye ka nin waati jan kɛ an n'an baw n'an balima caman tun b'a kɔnɔ a caman taɲana se da da selu tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala mun bɛɛ dɔn n'a bɛ an dɔn an n'u jɛra ka tɔn sigi u bɔra a la ni fɛn min o ye Ala ka bɔli an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ la ka yafa ma ni kɛnɛ in kɛra bɛn ni keleya yɔrɔba ye alisilamɛ diinɛw ka bɔ tɔn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wajulikɛla karamɔgɔbaw mali alisilamɛw ka kuluba o conseil maaw erikotrade dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ salen kan kɛnɛ mun kan ni waliɲumandɔ jɔnjɔn dira maa caman ma ka sanganiw ka wulikajɔw ye alisilamɛya ani jamana sankɔrɔtali baaraw la Ala ye dɔɔni fitinin de kalifa ma dɛ ma ɲaga la mais Ala barika da ya bolo bɛ sini ba ni gundo b'a la n bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen wele an balakaw de ta surtout UNAFEM muso donc n bɛ profiter fɛ ka dugawu kɛ minnu taara Ala ka hinɛ olu la minnu bɛ yɛrɛ bɛ sini kɛ labanko Ala ka danu halisa Ala ka n'u kɔrɔta nin ye san 30 inshallah san 100 yirikaw caman Ala ka yir'u la an ka jamana diinɛko minisiri ka lasigiden kɛnɛ kan a ye musow jɔyɔrɔ fɔ kosɛbɛ diinɛ la ani an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ donc ministre tɔgɔ la n'o ye Dr Mahamadou Kone ka foli lase bɛɛ ma ko k'a fɔ aw ɲɛna ko a kun ka d'a ye a yɛrɛ ka kɛ yan sɔgɔmada in na mais wagatiw ni u kɛcogo kama ani ciw caya kama a yɛrɛ sen ma se ka yan sɔrɔ sɔgɔmada in na donc a ye ne bila ka na vraiment ka na foli bila UNAFEM musow la amaluna k'a fɔ UNAFEM kɔnɔna la kalanbulon bɛ yen ka sifinnakaw kalan diinɛ ani adamadenya sabatili la o kalanden ninnu ka dɔntaw yɛrɛ maaw la kosɛbɛ poyiw ani bɛn ni keleya kumaw wa k'a yɛrɛla k'a fɔ AES kuntɔgɔ dɔnkili hymne national o de kɛra ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ baaraw ka sɔrɔ ka kun cɛ ni duwawu sanimanw ye karamɔgɔbaw fɛ AES ale ni CEDEAO olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ togokaw olu fɛ yen ɲɛbila baara min bɛna to jamanadenw bɛ se ka lafiya togokaw fɛ yen fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ɲini k'o sigi sen kan cɛncɛn fo ka jamanaw ni togo bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min o lajɛ tun bɛ sen na togokaw fɛ yen avril kalo tile 17 min ye jɛrɛ in senfɛ sa togo ni jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye professeur Robert Duse ale ye a jɛɲɔgɔn minnu bɛ AES kɔnɔna na n'o ye Ablaye Diop ye Bakari Yao Sangare ka taa fara min ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré kan n'olu ye jamanaw ni jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ minisiriw ye AES tɔgɔ la jɛkulu min bɛ n'o ye CEDEAO ye ale yɛrɛ ɲɛmaaba n'o o ye Aliou Touré ye ka taa fara CEDEAO ye maa suganinen min ta sa yaasa ka se ka sɔnɔgɔya kuma don u ni AES ni ɲɔgɔn cɛ Laginɛkaw ka premier ministre kɔrɔ Lansana Kuyate ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakili lajigi baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na don nataw kɔnɔna na u ka kumaw ye tali kɛ o la Togokaw ka jamana ni jamana cɛsira ɲɛnabɔ minisiri professeur Robert Duse a ko ko nin kɔni ye laɲini min n'o bɔra Togo yɛrɛ yɔrɔ sabula n'a ma ɲɛ ka fɔ ko jɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ AES tɔgɔ la ale ni CEDEAO ka maa sugandilen n'o ye Guinekaw ka premier ministre kɔrɔ ye n'o bilalen no jɛkulu kunna jɛkulu min ka se ka baara kɛ ka taa fara min ye CEDEAO yɛrɛ ka jɛkulu ɲɛmaa kan n'o ye Aliou Touré ye ko o la sa ale ye ŋaniya siri u ka se ka ɲɔgɔn ye ɲɛbila baaraw la sabula Togo kan ka sɔnɔgɔyali kɛ jamana fila ninnu ni jɛkulu fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye AES ministriw ye
u kɔni ye Lansana Kuyate lamɛn a ka hakilinaw n'a ka fɛlaw la n'a bɛ fɛ ka baara kɛ cogo min na kuntilenna minnu bɛ a bolo olu bɛ tali kɛ fɛn minnu na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'olu fana dan tigɛ yaasa jamanadenw fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na a ko k'a ka laɲini y'o ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko AES bɔra CEDEAO la u jɛra ka baarabaw kɛ baaraba minnu bɛ taa jamanadenw kanu na olu baaraw kana na tiɲɛ cogo min na u k'a to sa fɛn kumaɲɔgɔnya ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na tiɲɛ don Robert Duse segira a kan tuguni nin ye laɲini min tɛ jɛrɛ ye k'a fɔ ko bɛnkan kɛlen don a ko kan ko n'a banna k'a bɛ wuli ni bɛnkan dɔ ye nka a kɛ kun ye ɲɛbila baara la sa sariya ko ta nasira fɛ bolodiɲɔgɔnma ko ta nasira fɛ jamana jɛkuluba fila bɛ se ka baara kɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ AES jamana minisiriw minnu bɛ jamana cɛ siranaw la u ko k'u ye tɔmɔta sɔrɔ min ye CEDEAO a ka maa sugandilen ka kuma kɔnɔna na n'o ye Lansana Kuyate ye nka olu ye ciden ye min ye kɛnɛ kan ye AES yɛrɛ tɔgɔ la sa Burukinakaw ka minisiri b'u ka jamana cɛ siranaw tɔgɔ la n'o ye karamɔgɔ Jean-Marie ye a ko kabini olu ka lajɛ fɔlɔ Bamakɔkaw fɛ yen bɛn kɛra mun ka da tɛ tugu maa ɲɛ u ni maa ti fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a fɔ k'i nana ko ka da Kongo ko ayi olu ka da yɛlɛlen don sabula a kɛ kun ye bɛn ni kelenya kuma tɛ jamanadenw n'o ye farafinna an fanfɛ bolo jamanadenw ye ani farafinna bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min AES ka laɲini ye o ye min ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ye Burukinakaw ka jamana cɛ siranaw minisiri ale y'o fɔ sabula nin waati in na AES ɲɛmaya bɛ Burukinakaw olu de bolo u y'a yira sa k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan n'u ye ɲɔgɔn ye ɲɛngwɛ Togokaw fɛ yen o bɛna kɛ ɲɛbila baaraw ye nka minisiriw ye layidu ta sa k'a fɔ k'olu fana ye ciden ye kɔmasegi u bɛ t'o kɛ jamana ɲɛmaa saba in ye sɛbɛn minnu bɛ yen ka se ka olu dayɛlɛ o la ani hakilina min bɛ yen bi CEDEAO ka bɔ ale yɔrɔ tigiɲɔgɔnya baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ani bolodiɲɔgɔnma baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na jamanaw ka nafa kɔnɔna na ko ni Ala sɔnna a ma k'u b'o kɔmasegi baara kɛ jamanakuntigi ye ni min bɔra a la CEDEAO ka tɛmɛ min ye Togo fɛ ale na se ka o sɔrɔ u bolo min ye Robert Duse a ye CEDEAO maa mafalen ninnu k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye AES taw fana k'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula nin kun ma bila labɛnw kɔnɔna na nka a ka ɲi n'a ma ɲɛ k'u ye ɲɔgɔn ye u ka kumaw ta ɲɔgɔn da nin tile fɔlɔ na fɔlɔ yanni ɲɛbila baaraw olu ka sɔrɔ an bɛ segin ka na so ka bɔ Togokaw fɛ yen pewu an bɛ jigin Palais de la Culture kɔnɔna na min ye Seydou Mariko n'a bɛ wele Seydou She ko ale bɛna na concert belebeleba de sigi sen kan Badilabugu danganda la mɛ kalo tile fila yan'o cɛ sa Sibirido Lazara waati a ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka kibaruya di u ma baara min na kɛ cogo di ɲɛnajɛ in n'o ye ɲɛnajɛba min kan ka sigi sen kan donzara fila o de b'a la fala ye ni maa min bɛ yen ko 600 b'i bolo i bɛ se ka t'i ka 600 sigiyɔrɔ ta min fana bɛ yen ni 2000 b'i bolo i bɛ se ka t'i ka 2000 sigiyɔrɔ ta nka zen ta Seydou She tɛ taa kasɛti k'a la maa k'a lajɛ dɛ a yɛrɛ de n'a ka fɔlikɛlaw bɛna bila o fila ni dɛbɛ la a ye min sɔrɔ k'a fɔ concert ko in na Keba Jalo ye an ka jɛ ka o lamɛn. N kanubagaw ye n ye n ka famille ye n ye n jɛɲɔgɔnw ye et je suis très content ce soir ça nous a permis vraiment min m'an kɔnɔ sincèrement an k'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu fɛnɛ y'a lamɛn ni tulo fila ye a diyara an ye kosɛbɛ nous sommes très contents et an bɛ bɛɛ lajɛlen wele nin conférence la nin bɛɛ kɛ kun ye nin mobilisation in bɛɛ kɛ kun ye ko kelen dɔrɔn de kama ye le 2 concerts donc an bɛ bɛɛ lajɛlen invité bɛɛ lajɛlen ka bɔ kosɛbɛ ka n'an soutenir an ka ko la donc voilà et puis déjà il faut que bɛɛ lajɛlen ka faamu fɛnɛ concert bɛ daminɛ joona parce que an ka fan plupart denmisɛnninw de don donc concert bɛ daminɛ joona faut pas que an ka retard ta so fana an ka chaudement kɛ joona an ka don so joona bon n'an y'o fɔ est-ce que o tɛna fɔ k'an bɛ nkalon tigɛ la mais u b'a dɔn non mais une chose est sûre déjà n'a fɔra le concert c'est 100% live a bɛɛ b'a kɔnɔ c'est pas comme si an bɛ ka taa an jɔ dɔrɔn an ka son bɛ ka jouer panpan non o tɛ on a vraiment pris le temps an ye temps d'an yɛrɛ ma vraiment ka préparer an ye temps di an yɛrɛ ma vraiment ka ko sɛbɛlama préparer pour des personnes très importantes parce que an ka vie artiste ka vie kɔnɔ fan ne kɔni y'a bɛɛ ye quoi fan ne y'a bɛɛ donc une chose est sûre ils seront pas déçus n'u tagara n'u ye min ye le tour an m'o kuma kɛ bɛɛ moi je peux dire que nous c'est la jeunesse quoi c'est la jeunesse an m'an faw fo an m'an baw fo kosɛbɛ pourquoi parce que hali sa ils sont impliqués parce que ni denmisɛnninw m'i nɔfɛ diyagosa parents bɛ k'i nɔfɛ parce que a mana kɛ cogo o cogo an t'an yɛrɛ ma quoi an b'olu de bolo hali bi
donc ne bolo me foli belebeleba la ses parents fɛnɛ ma kosɛbɛ donc voilà cɛ muso denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen ka bɔ les 2 mai an ka taga show duman kɛ an ka taga concert duman kɛ a kɛ kun aw de an bɛ dɔnkili duman da an kɛriw bɛ ji ta dɔw kɛriw bɛ ji bila a bɛ ja sama kola cina ne ka jarabi jinɛri jiginna tɛ ɲɛ fɔ n ka kuma i kanu mɛ ne ɲini la ni zuta dunu jinɛlu tɛ fura fosi tɛ nin na donc les deux y'a ye bɔ an bɛ taa tɔ da to seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na maa 10 ani 2 ɲɔgɔn ko olu bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la minisiri bɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔ min ye baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu tɔn ye n'o ɲɛmaya bɛ Mali bolo ale y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sigi sa maa minnu bɛna taatɔ filɛ nin u ka se ka lakodɔn baara ko ta nasira fɛ u ye wale baara minnu kɛ dɔw ta ye san 40 dɔw ta ye san 20 ye bɛɛ lajɛlen ni se don o la sa minisiri yɛrɛ sɔnna ka na kɛnɛ in kan ka jɔnjɔnw di yaasa maa kofɔlen ninnu yan'u ka taa pewu u k'a dɔn k'a fɔ ko faso hakili bɛ u la kɛnɛ in kan Famara Berete ale tun bɛ yen. maa bi fo yɛrɛ ye ci kɛcogo ɲuman na o de hakilina kɔnɔ seko ni dɔnko minisiri so ka tɛmɛ galapasali jɛkulu sɛnika fɛ u ye bonyamasegi kɛnɛ labɛn ka ɲɛsin baarakɛlaw ma minnu nata sɛgɛnnafiɲɛbɔ la maa 10 minnu ye baara kɛ seko ni dɔnko minisiri so bolofaraw kɔnɔ ka bɔ Mali fan caman fɛ u nisɔndiyalen ni u sewalen de tun bɛ kɛnɛ in kan bawo galabu foni jɔnjɔn donbolo folikanw ni waleɲumandɔ kumaw caman de fɔra u ma minisiri a n'a ka cɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni u ye cɛsiri ni wulikajɔ mun kɛ Mali seko ni dɔnko ye. Nisɔndiya dan don barisa nin don in bɛɛ bɛ Ala deli i ka nin don in ye minisiri yɛrɛ bɔra a ye ko kura kɛ n'o tɛ nin ye laada ye a ye ko kura kɛ fɔlɔ la wari min kun bɛ d'an ma a y'a dɔ fara o kan kosɛbɛ 200%. n tɛna n'a da fɔ mɛ a kɛ 200% ye y'a dɔn kɔni o ye koba ye anw bolo attestation minnu dilen filɛ attestation de reconnaissance retraité si ma deli k'o ye yan fɔlɔ donc o fana ye ko kura ye n tun y'a fɔ n ka kuma na a ye bonya bila ka taa di anw ma sunkalo la o fana ye ko kura ye ayiwa an kɔni an bɛ foli bila maamu la an bɛ foli bila la Ala ka baara jidi kɛnɛ kan bon an kɔni sɛwalen don an sɛwalen don kɛnɛ kan kosɛbɛ parce que fɛn dɔ kɛra an bɛ san 30 kɔ bɔ service la yan an m'o ye mais a kɛra an donc i y'a dɔn sefa kɔni tɛ tɛmɛ o kɔni kan vraiment bi kɔni an ye sɛgɛn o sɛgɛn kɛ an ka baara kɔnɔna la nin 40 in kɔnɔna la a bɛ a dusuma dara an na parce que n'i ye ko kɛ n'a dɔnna i ye o de ka di i ye. an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe kɛlen ka kɔrɔfɔta kɛnɛ in kan a ye sɛndikaw ka nin hakilina in fo n'o bɛ waleɲumandɔn ko fɔ ka sɔrɔ ka seereyalikan girimanw fɔ ni maakɔrɔ ninnu ye wulikajɔ ni baara mun kɛ kabi gale fo ka se bi ma minisiriso ye ɲɛtaa baaraw kama. n'i y'a ye anw sera ka nin baara caman kɛ an nana sɔrɔ dɔw y'an bolo don ka ɲa baara ɲuman caman kɛra département in na an yɛrɛ an ka hakilina belebeleba kɛra mun ye an ko Mali la mɔgɔw ko ɲuman tɛ dɔn kosɛbɛ a bɛ na ni fɛn ye parce que mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo service mana kɛ cogo o cogo u bɛ sigi ɲɔgɔn kan ka taa de ni dɔ ma dilan dɔ tɛ se ka da o kan fiyewu donc a ka kan an nana minnu sɔrɔ ɲɛ aw minnu fɔlɔla yan an k'aw fo k'a yira aw la k'a fɔ retraite wajibi don mais de don ni Ala y'a si ma Ala t'a di bɛɛ ma caman b'a daminɛ o t'a dabila bon Ala y'a kɛ sisan jamanaw ɲɛmɔgɔw yɛrɛ nɔgɔya caman don a la sara kun bɛ mɛn kalo 3 o bɔra a la bon ne kɔni hakili la n bɛ se ka min fɔ bi n jɛɲɔgɔn bɛɛ tɔgɔ la c'est que an bɛɛ kɛra kulu kelen département in kɔnɔ donc an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni koko bɛ yen aw kɔni taara retraite la mais aw k'a dɔn k'a fɔ yaya aw ka duba de ye. an ma wɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ in nisɔndiya bonyana kosɛbɛ maakɔrɔw ma baw gale musaka min tun bɛ di 100 sara la seko ni dɔnko minisiri ye 200 ɲɔgɔnko fara o kan 200% o kɛra ko kura ni koba ye nin kɛnɛ kan wa ma lɔrɔna k'a fɔ maakɔrɔba 10 ninnu na maa kelen b'a la mun tayannen don kɛnɛ in kan tasibila ani dɔgɔdonw caman kɛra ka ɲɛsin a ma jɔnjɔn ni donbolo dili an samurasi matali ka fɔlikan dumaw
ka fara Jara Sanogo Buguyeri ka kan filili olu kɛra ka dɔ fara kɛnɛ in wasa n'a nisɔndiya kan kosɛbɛ. An bɛ kɔkan kibaruyaw daminɛ ni an yɛrɛ fɛ yan ye CSDM ni ale ye Conseil supérieur de la diaspora malienne ye ale ka kɔngɛrɛba o labɛnw bɛ sen nata tile 16 a bɛ kɛ mémorial la tile 1 don jamana 47 olu de kan ka na min ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye Bayidi Dramé n'ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma ni waati in na sa ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa munumunu salo kɛ farafina camancɛ fanfɛlaw la yaasa maliden minnu bɛ yen kɔngɛrɛ in baara bɛna sigi sen kan cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ olu ye o la Senegalikaw fɛ yen Bassirou Diomaye Diakhar Faye sɔnna ka denfaya ta denfaya min bɛ yen n'o ye Ablaye Wade ale ka san 100 sɔrɔli ye min ye Senegali jamanakuntigi ye o hukumu kɔnɔna na sa parti min bɛ yen n'o ye PDS ye n'o ye Wade ka parti maaw ye olu minnu bɛ ka don in labɛn sa n'o o ye mai kalo nata in tile 29 ye ko ni ala sɔnna ma président ko a yɛrɛ na ye kɛnɛ kan min ye ko labɛnni ye fana a bɛna taa o fana kɛnɛ kan sabula min ye Ablaye Wade ye maa dennin tɛ Senegalikaw fɛ yen politiki ko ta na sira fɛ ayiwa jamanakuntigiya a y'o fana kɛ san 10 o kɔnɔna na Saheli jamanaw olu bɛ lajɛla u ni Togo yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ni Togo bɛ se ka baara kɛ cogo min na hakilina ɲɛnɛmaw la lakana ko ta na sira fɛ baara in ale kɔni kɛra sababu ye sa maa caman ye kɛnɛ in kɔnɔna sɔrɔ jamana min bɛ maa min bɛ n'o ye Robert Doucet professeur Robert Doucet Togo kaw ka ministre b'u ka jamana tɛ sira ɲɛnabɔ kunna a y'a yira sa k'a fɔ ko Togo kɔni bɛna jɔyɔrɔba ta kosɛbɛ AES ale ni CEDEAO olu ka kumaw la Niger jamana ministre b'u ka jamana sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Bakari Yao Sangare ale y'a yira Lomekaw fɛ sa k'a fɔ ko min ye Kemi Seba ka passeport ye ko o y'olu ta ye n'o ye nin waati na n'o ye Niger jamana ka passeport ye a minɛlen ni sisan cɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na sabula ko min ye Afrique du Sud kaw ye olu tun ye labɛn kɛ sa k'u b'a bila ka taa Beninkaw olu fɛ yen République démocratique du Congo bamanciwale kɛbaa minnu bɛ yen sa ko olu yɛrɛ sɔnna nin waati in na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ hinɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma sa k'olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na jɛkulu fila bɛɛ gouvernement ale ni bamanci jɛkulu bɛɛ lajɛlen ko sa k'u na olu mɔgɔw to ka se k'u ka baara kɛ nin waati in na u bɛ sigi ka fɔ la Suissekaw fɛ yen fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sa u ka nin lajɛ 9nan in senfɛ marifakaw bɛ se ka da cogo min maa minnu bɛ yen n'olu minɛnen don sa u ka se ka olu bila o la sa a yirala k'a fɔ ko min ye maa 477 kasodenw na olu kan ka bila 331 o bɛ bamanciwale kɛbaaw olu bolo min ye 166 ye o bɛ gouvernement maaw olu bolo Faranskaw fɛ yen min ye bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ fɔ ma ko X ni Twitter kɔrɔ y'o ye o ɲɛmaa k'ale welelen don kiiri la kabini san 2025 maa kofɔlen kɔni a yirala sa k'a fɔ ko maa den tɛ sabula Trump ka cɛ in don a Elon Musk k'a welelen don kiiri la nka kiiri u bɛ taa lamɛn de ka sababuya kɛ bi ko min ye ko damandan de bɛ ka kɛ a ka bɔlɔlɔ sira in fɛ ka kɛ ni Faranskaw olu ka labaarali ye Libankaw olu fɛ yen Faransi wolomasiri taba kelen fatura 3 o jogina sibiri tɛmɛnen bingali senfɛ sa bingali min n'u y'a yira sa k'a fɔ ko o kɔni ye casque bleu olu ka fanfɛla ye Emmanuel Macron min ye kibaruya in di a ko ale tɛ sigana don min na fiyewu ko Hezbollah maaw ko olu bolona don Iran ale ni États-Unis ka kɛlɛ la sa ministre min bɛ yen n'o bɛ jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ kunna Irankaw fɛ yen a ko k'olu kɔni ka daw yɛlɛlen don min ye baara mun bɛ senna nin waati na sa o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen olu y'olu fana fɔ k'a yira sa ko détour d'Ormuz kɔni o ko bɛ olu bolo bi a b'u bolo sini wa min ye détour d'Ormuz ye a jɔyɔrɔ ka bon nin waati in na marifakan min dalen don n'o tora senna détour in dayɛlɛlen bɛ to nka ni mankan wulila olu b'a datugu Iran y'a yira sibiri don sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye détour d'Ormuz kɔni ye sa laɲini na baaraw bɛɛ lajɛlen olu bɛ k'o lakɔlɔsili baaraw kɛ nka Amerikɛnw kɛlen don ka kangada minnu sa olu yɔrɔ minnu bɛ yen sa u sago tɛ olu la nka n'olu ma dayɛlɛ fana a ka gɛlɛn diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka taji sɔrɔ halisa kɛlɛko in hukumu kɔnɔna na Trump y'a yira kunungo ko a ka maaw bɛna taa sigi ka fɔ kɛnɛ ka Pakistankaw fɛ yen n'o ye Pakistan faaba ye Islamabad ko ni ala sɔnna a ma ko ni bɛnkan ma sɔrɔ ko kɛlɛ bilara yɔrɔ min ko a b'a daminɛ ko ka gosili daminɛ ko kura tuguni ni bɛnkan ma sɔrɔ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye dɔgɔkun min daminɛtɔ filɛ nin ye Ala k'a kɛ dɔgɔkun basigilen dɔgɔkun lafiyalen an ka jamana ani jamana tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ.
C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler.